sɛgɛ a ka sɛden da ye tiɲɛ ye nka ka t'i sigi sɛsulu kan k'a b'o dun o ye ɲɛdon da ye dɔ kɛra Bɔjabate k'a dɔn Bamaji jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ninnu ka dadɛmɛwalo a tun bɛ ka sɛ ɲɛji bɔ min ye san o san ye avrikalo tile 6 Kidali kɔni u y'o tigɛ ka bɔ Mali la k'o k'u sago ye ɲinan y'a san 11 ye Bɔjabate avrikalo tile 6 mana se u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn Kidali bolofuranjɛw la ɲɛnɛjɛw Mali drapeau u b'o bɔ k'o taamu kan dɔw b'a jeni Bɔjabate k'a dɔn u bɛ yanga drapeau langolo min b'u bolo Kazawa drapeau u b'o yanga k'olu b'u ka jamana na i n'a fɔ Kidali tɛ Mali dɔ ye mais kɛra Bɔjabate k'a dɔn n'a jara na se fila sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin wuli ka jɔn in ani nin jateminɛ ye a banna koyi ɲɛdon in de kɛ tuguni sabula ayiwa min ye Mali ye i k'a dɔn daden ni ayiwa min ye makama ye Mali ye ninnu sɛbɛkɔrɔ bonya ka da la k'a fɔ don dɔ la bɛnkan sɛbɛn minnu kɛra u n'u yɛrɛ dɔn hɔrɔn ye u n'u yɛrɛ dɔn hadamaden ye min kɔni ye bɛn ni kelenya u ka jidi nka min bɛ ninnu kɔnɔ Bɔjabate i k'a dɔn i kana ye o ɲɛnajɛ minnu n'u tun b'o kɛ san o san Bɔjabate ko ɲinanda Bogo ma dula de ye Azawadu ko kuma maa mɛn Kidali Bɔjabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ni Sahara sabula Kidalikaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma kɛra Ala ni Mali armée sababu Ala ni Asimu Goyita sababu bolofara min bɛɛ n'o bɛ Algabasa Indala ani Bilal Aga Asherifu Bɔjabate k'a dɔn ninnu ka dandɛmɛwale san 11 Bɔjabate k'a dɔn Mali yɛrɛ politikimaa dɔ bɛ yen u ka ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ politikimaa dɔw kun bɛ taa awa kɛnɛ in yɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko in fanga nana bonya ni k'a jidi Ibrahim Boubacar Keita tile Bɔjabate k'a dɔn i bɛ ka dun dara Malidenw fɛ maa 100 o 100 77 bɛɛ lajɛlen ko i bɛ ka san 2013 nka u ma o de jate u m'o filɛ fɔ n ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛnkan sɛbɛn dama min kɛra Mali ani nin Bamaju ni ɲɔgɔn cɛ a ti ban Bɔjabate u labanna min ye dafɛduguw ye Ber ani Anefisi kana nin bɛɛ lajɛlen don awa ko in na Bɔjabate i k'a dɔn a tɛ ku Mali faamana ka taa ye a tɛ ku Mali denna ka taa ye o misali yɛrɛ ye min ye don dɔ la i k'a dɔn Musa Mara ale tun ye Mali premier ministre ye o ye taama kɛ k'a bɛ t'i ɲɛ da ayiwa Mali bolofara dɔ kan min bɔr'o la Bɔjabate i k'a dɔn a kɛra lamaloyali da ye Mali faamaw fɛ sabula u tun bɛ ɲini ka tɛgɛ da Musa Mara ɲɛ kan Ala de fara langa Bɔjabate o k'i bɔ yen min ye jamana in ye a janfa barika ka bon kosɛbɛ a ko o don minnu bɛ sanga na ni sebabu ye Kidali jamana na u bɛ yanba u bɛ yanga kuma langolo ni i k'a dɔn kuma porogotolen de b'u da fa bɛɛ lajɛlen na a ko nin ko min n'u kun y'a daminɛ k'u b'a kɛ laada ye laada in wulila a ko k'a sababu kɛ Mali ye kelen de ye k'a daminɛ ɲininka Kayi fo Kidali jamana kelen don Bɔjabate k'a dɔn n'o y'i ja ni sɔnna o ma i bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɔn o ma Bɔjabate ku bɛ tigɛ coordination des mouvements de l'Azawad SEMA Bɔjabate ko in sigira sen kan waati min n'o b'a tile 30 san 2019 Bɔjabate i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛw na u ka nin kɛnɛ in yɛrɛ i k'a dɔn hali tubabu jamana ani jɛnsɛgɛ 4 tɔnbaw olu bɛɛ lajɛlen kun da b'u nɔfɛ buru kelen na koyi misali Nations Unies ka kɛnɛ kan Bɔjabate k'a dɔn ninnu yɛrɛ MINUSMA ninnu minnu nana i k'a dɔn waasa Mali ka kelenya ka sabati a ɲɛmaa min kun bɛ Kidali n'o ye Christophe Sévillon Bɔjabate k'a dɔn o nana kuma u ka nin kolokala ɲɛnajɛ dɔw kɛnɛ kan o ko k'a bɛ foli ani tanunikɛ Mali ka délégation min nana Kidali Mali ka délégation min nana Kidali tubabu kuma ka de zone pour la fin tigi la Mali dugukolo kan Bɔjabate a ko nin kuma in ma bɔ maa caman kɔnɔ nka ni Ala b'i kɔkɔrɔ Bɔjabate i k'a dɔn i tɛ malo a ko Ala de nana kɛ sababu ye ka nin sɔrɔdasi cɛ 5 d'a ma u ka malo bɔ an na Bɔjabate u k'an kunna wolo u ka jamana ɲɛtaa ani jamana kɔla k'a bɛɛ lajɛlen sabati k'a kɛ kelen ka yelen bɔ hali bi ni kolokalamaa dɔw bi kuma na Bɔjabate k'a dɔn hadamaden ɲinɛ ka bon o hadamaden de bɛ ɲinɛ joona san 11 ninnu bɛ nin ɲɛnajɛ la Kidali maa tɛ Mali kɔnɔ cɛ tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'a dabila walima a tɛ kɛ ninnu min filɛ ka nin baara in kɛ ka Kidali minɛ k'u gɛn hali bi a bɛ popapolo olu nɔfɛ a ye fanga bila a y'a d'a ma a ye fanga tila ni ɲɔgɔn cɛ mɔrɔ Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko a ko
min ye tile fila in na ye Buwajabate k'a dɔn bɛɛ y'a dɔn ko bɛ sen na ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ayiwa tile 6 in kɔni tɛmɛna n'o ye Afrique tile 6 o tɛmɛna nka ma mɛn Kidal i ma bisi basa ye Buwajabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ Mali de ye Mali ye sɛbɛnnikɛla Yakuba Dumbuya karamɔgɔ dɔ tugura a ko min ye Bamanchu yɛrɛ dama e k'olu karilen tɛ ɲɔgɔn na de sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'u ka tɔnbolo in lajɛ n'o ye CSP ye karamɔgɔ dɔ tugura ba ye k'a fɔ Bamanchu jɛrɛjɛkulu caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kuluba kelen ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ olu kɔni ni min ye Bamanchu jɛrɛjɛkulu wɛrɛ bɛ min ye Jenimu ye i ba ye k'a fɔ filɛ de ka kari ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko tigɛ ma don a la dɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye Kidali minɛlen karamɔgɔ dɔ tugura maa minnu tun bɛ Bamanchu walila Kidali dugukolo kan u yɛrɛ kɛra a kɛra min ye gɔn kelenlabila ye bɛɛ lajɛlen n'i taabolo dɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye ni jɛrɛjɛkulu ye u n'u ka Bamanchuya u bɛɛ n'u ka taabolo n'u ka kunkilenna abada min kɔni tiɲɛni k'a ɲɛsin jamana ma o n'a ta o ta u ɲɛ tana kɛmɛ ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko u ɲɛ tana kɛmɛ ɲɔgɔn ye mun na karamɔgɔ dɔ tugura b'a ye k'a fɔ sabu u ka kunkilennaw tɛ kelen ye hali n'u bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛnikɛlaw ye u bɛ laɲini minnu nɔfɛ kelenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Jenimu ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye Bamanchu kulo terrorisibaw de ye karamɔgɔ dɔ tugura n'i ye sema maaw lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni fana tun bɛ jamana tilali de nɔfɛ nka n'i y'u fan dɔ fana lajɛ olu ka baara min ye Bamanchuya wale sɛbɛnnikɛla ko besida fila don a ko n'i ye nin tɔnbolow lajɛ karamɔgɔ dɔ tugura kuma ni kuma sabu marifa danbu bɛɛ lajɛlen disi la u bɛ to k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na u t'u bɔ dɔrɔn u b'a jɔ ɲɔgɔn na ni k'a ci sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kalo in tile 4 karamɔgɔ dɔ tugura ni ka taa bila tile 5 la i b'a ye k'a fɔ u ye masara ka sɔ kɛta la min ye Jenimu ale ni CSP min kɔni ni jɛrɛjɛkulu fila ye karamɔgɔ dɔ tugura b'a ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu b'u bolo hali bi a dagosi ka bon hali n'u tɛ ka ye Mali armée fɛ sabu dogolen bɛ sɛbɛnnikɛla ko u dogolen bɛ cɛncɛn jumɛn kan walima u dogolen bɛ tu jumɛn kɔnɔna la Mali armée kɔni bɛ k'u ɲini n'u yera don o don u ka Bamanchuya wale banna u ta fila ni tila sɛbɛnnikɛla ko yanni armée k'u ye u bɛ dogodogoni mun na karamɔgɔ dɔ tugura n'u ɲɛ tana kɛmɛ ɲɔgɔn ye u filɛ nin ka kalasini da jɔ ɲɔgɔn na ni ka ɲɔgɔn bon min kɔni mugukisɛ ye k'a ci ɲɔgɔn na n'i ye ni fan fila lajɛ su mun bɔra hakɛ t'a labada sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye CSP lajɛ olu kɔni ye maa min su compté o ye maa 23 ye a ko n'i ye Jenimu lajɛ olu ye maa 10 ni dɔɔni su compté sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ni kɛlɛ kɔnɔna la min kɔni ye cɛba dɔ bɛ n'o ye Bilal Agi Sherifu ye ale sɛbɛkɔrɔ joginna dankɔrɔba in kɔni Ala kan'a kisi yarabe Ala kana bɔ a la ni sunkalo bɛ na yarabe sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tugura min ye Bilal Agi Sherifu ye min kɔni marakala zone tɛ fila binajan don Bamanchuya wale tun bɛ Kidali ba ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ tun ka bon a ko la kosɛbɛ min kɔni nɛgɛden kelen k'ale minɛ u y'ale dɛbɛ ni ka Moritani sɛgɛrɛ a ko min kɔni ye Bilali ye a tɛna se ka furakɛ Mali fan si kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tugura sabu a bɛ dogodogoni na n'a yera a bɛ minɛ ka bila kiiritigɛlaw ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko n'a dumaya k'a fɔ a bɛ ka ɲini Mali dugukolo kan o kuma min kɔni a joginnen ni kɛlɛ kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ tugura a y'a dɛmɛ ni ka don Moritani min ye Moritani furakɛlikɛlaw ye olu wasa don a la a ko mun de bɛnkan b'u ni Moritani cɛ karamɔgɔ dɔ tugura o ɲininkali to min bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ min ye ni Bamanchu tɔnbolo ni ɲɔgɔn cɛ maa o maa n'o de banna walima n'o de joginna ni kɛlɛ kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ tugura k'u bɛɛ de bɛ ta ka don Moritani mun de la u bɛ ta ka don Moritani ni ka t'u furakɛ ka segin Mali kɔnɔ a bɛ hakili jigin san dɔ la Blaise Compaoré tun bɛ Burukina tuma min na ni sema tun banana waati o waati u tun bɛ taa di Blaise de ma a b'u furakɛ o tile banna Blaise labanna cogo di yeko 2 yeko 10 yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye El Ghazouani ye n'ale ye Moritani masakɛ ni waati la a baara ta k'a togo dɔn dɛ Blaise ta kan k'a lasɔmi n'o ma lasɔmi karamɔgɔ dɔ tugura Mali ko bɛ dabolo min na bi maa o maa n'i kɔni ɲɛdɔn ta ka Mali sɛgɛrɛ i laban i bɛ bila nimisa minɛ kɔnɔ